Allah am bebaro Malienne toro le nosa ngai ko fana mangi siginya ma toro ina ala tani sungolo bayna sofla radio manga me fune ga du kono ya ko be mo la jimna ga be mo la kan toro le no ebe na nga toro fanyo ha ala to ninga giniwa billahi ni yara laita ibin tamai wo furu fote ga nunu furu biya haram ko billahi bachili fote ga furu biya haram ko ima na nyoga misila neti fwa eso mo yo ibi yara jumanga ni manguna gelea mali fantaya ebe na njogo fanyo na mala mbete fantaya do ha en songa muna ande bare fantaya mandiu oye kuma do ne oye ma wolo ko saraya ma ata nanga sunta ngona karamo wa Cristiano esi ne mana na ko de bilai antorale no karamo ko mungere are kala no kantora sigida la ebe kla ka torole son ibi gere de koromatiko karamo bilai ay bachile malangolo di to desa bilai na fora sume mo kan bachili yoyi ibera to mangani baka sokono ite akida ka sokono bui apena fune ka sokono ya wa begele akumadi eni fanta bila we mano ewa karamo ese ni fan bachili ma delegation ja femiti fanta son ni fanta bara dra fanta son deji c'est-à-dire fanta flene ni kera fanta ni tola ka fanta son je bilai bi yere miriti e famade ya karamo ay be ne fana aji e famade ya ne kafsani bachili e kausanai kafsani bachili wala karamo ni besui la je krisi e karamo jimna ko rebena ko bena mi no karamo ko apariga alai ema au mane brada anga suna koro ite sune aga sunge jime anga sune karamo chrétien me suni karamo chrétien ni sun anga sume yana autagasi an tabina bo ante 40 jours de clébinani jime karamo comment dire clébinani 40 jours clébinani chrétien ibe nyebe ala be saka ko la de ni ala go ne ke chrétien ne mi démissionner karamo na kuma démission randi clébinani waro yare de me jumashi don tala dumashi ka repoya no tunu nyere kuma ga pastor de ay nyere po botala to ne kuma ga pastor ka ante ngi ba busika do nyoko na di aka haram bo positala ni posit digdro ibi ga kafiri ime jimno ni ko re bira sa ka haram ibene ali tinanga da ko ko na karamo ko soro tashila ko jimno ko ba sai ni na karamo ko kuno fe aisa to karamo kana ali ga anyi ngali ai mira mi fe kana precisa mo mira o be karamo ko ya aisa atita aisa ko na karamo ko soro tashila mi fe ai ba to fore ma takashimuna comment venir la paix comment venir la netenda de na masida la Christine ni depuis sungolo dona la Christine amen dilane non dongo to kuma kula le bada sungo ina kana mo fem brajite ka sunna ere sune bi kelen dona ke bi jangu na ko mo ko jume ka bi sungo na la kana mo ka sunne ke ko jume dili joma su e kelen la bi kelen sungo tike wati sele bi ni yere kidi garanda la no ko ni ne nda edi dawa bradi ko ite ni ko sa dili bongo sa ka sunga ni damo o nyogoro ko jebe ka do ke be suna o mo mesi ema karamo je ema su bi keleni chena ne egara no su ebe ai nebe feka enyi ngawo neni esoma de do kaburu kono wa ante do kaburu kono ebe ne ka baraji do ne tiga baraji boni yoro di la ko sajir ko be jarani funi yoro ala kun kanga mo ko baraji se ba tinkani o wakati lek mesoro ken ni tiflain ko ikete billahi biyano ko me soro ka donga fo kone ka mi gen falen ale ta ku me ke tasuma kisedi ko je be ga do ke be suna aita ibe mo go de ko bachil be ga le tro ko ga so me ga je ere te ga su dili ere bo don sa dili e bo don ebe bachil ga mo ko toro do ere de kile ga kan e to ga ko bachil ga do fra songa o me o kuma do ne islamia son je na fanta mo ga ko fanta ya mandi en ala chobe ko ere fe wa dili fanta bi la bala ko fanta ya mandi o te gi ga gelafi bachil be to ne koroma tigere billahi abina koroma tigere ta bachili kama taki bonda la ta bachili kama ta kama dawo ni nani no fa anga tani fi ala kama anga tani fi kama ko duire nige ki secret le ere nige ki secret na ko ili na be ke musal hari suno e ba de ko boni ni ma be ne ngi ngari billahi e ko boni ngari no no mu fin te kara mo to
bon ni idili commandini ni commandi yere commandi ni commandi yere commandi mangoya yiri mangoya yiri billahi bashiban langolo idi musukra langolo bana wonyaji mali boli kisna fa awo balu langolo karamogo jogo changer karamogo te jogo nyana mayne billahi te karamogo jogo na ngata sa awo comme jogo nyana ma bala jogo nyana ma tawla wa sungolo ame sungolo la taw botaya ame sungolo la taw tatoy wa ala de ba tawro dongwi ala dron ne be aw tawro dong ame sungolo la tato fle aflane ge nyame akeme ka jalam goni bira kuna sanya e ba fogo malmatu fle malmatu dili fle mais ala kana tu ika la ala kana tu ika do wala be fogo ma yeni ma don te kilini billahi ibi do parler ni we burum sunu biri ni salam alaykum adabla nu kema salam alaykum dura fa aram alaykum kana lamne malamolondo ni jone derano kemna islamia foni batara ma blende be sunu damne ne ma suya bodongo doni la ministère dilibi kala fana balaka kale be suna ni jone dela ko fin christian nebe kuma fewa ene alache chrétien nga klebina ni semola chrétien nyana ma anga fa chrétien nyana ma ka klebina ni so amaga ma mon fasalene ko éthiopien saka ebini joko ko klebina ni ke bo zanji nando ma sajir ko no c'est non jamana ngari ko jamana ngari wallahi jamana ngari mom sajir musobe golom tige santi ma korotati aka haram patra 2 minutes ne kere fa klebinani ani woro repoi ni nanto soro dodano ne kanto soro doda ko klebinani me saraka otigima patra ma blale nunu il téléphone il a un téléphone ok gara la itu na kali fe video ngana sikuru te kasi nama suntika jidin de flow or chenye kunin dalinde donc ya li nga bulu kale be sunu la ta kuma fe bai assalamu alaikum Aidi. Siga. Basite. Namsega sigi. Lala. Kori basite. Wallahi alhamdulillah. Baba. Yara inya couleur palele no da. Nyina tan ko ni akon bado nyina suma no ko. Ina jime. Nyina su. Na mano. Wallahi waro dere fleni ni daja ni dabe jaleno. Ali kuma man no ne ma sisa. Kuma era man do karamogo jimi no ni kuma donc ebe sunabi mihege kone ay karamogo e na ma so abinyawa bebi bulo ete dinas suna Allah akbar mengo ambi ay mena fu bulo ni won tamashendi anne an woni masun ko ne ko ni temai sun flip sungolo be damine fokata sungolo laba foka si la sralima net domblaw non c'est c'est un bon exemple non exemple non exemple effectivement c'est un exemplaire parce que ça dit mo be se ka elege ya pota o jeterna ka sego ka même il faut sungolo fly ni sungolo be dondoro ne be ni sonjat ali deme chamambe ne ba sor sungolo ne reflaga fi deme ba ani ko ba ne ba bega sungolo la wa sungolo ere la flow bara memi fini yora me fitri dala tanto tellement que ala ko ka boni karamogo ma ni sun tigara fodo re kan dili karamogo ga sun tigati sa sino ne ba sama kata fo 20h la ya baba nebe mo ye ba fo sungolo la sunguwa me bum dobe kangal bata ka bene dabal liba ay fo ko bum do ma yala de sen sabata o wata suro nebe suran kalan la kanga mi fem min kunin kante ko fo ala njala wala wan nerebe klanga hamina ko folla wata suro 19 sela ay c'est-à-dire baro amanga fo karamogo ma ko karamogo blan kanga fo ko walju wono walju ne walju ka bara
Comme kuma ako kuma ba toro kuma manda antita. Amna Israël comme kuma mandi. Anti toro. Sungalo flow. Sungale baraji nyini kalo de kana dumbla. Kana dumbla. Amona ba ka. Yala sona. Ayo bamba. Iba labi. Mesuna Ane ngo bibiri. Bige. Amasirai. Ko juga ya. Ai boy. Kamala. Malade. Lala. Karamogo ba. Ala ka bato ni mana. Ko musun ta gar sirami na sokono ko. Ala ka bato mne. Ami. E ko ne arate du. Wati do sira ku. Ne ka du wati do sira. Ala danga mandi ko tiga di kuda tam. Alhamdulillah. Dugu gura wara jele dugu koy. Ama Allah de deli sake here mana ke fawo fampe abe koran fewo abe klebi fewo walma bani na babala ala ga here shuranga suno nyina sungalo inta ta tugo ne ma foi famu na tala ni ta tugo lati al na ma shumbla doere kama suguri soroto ka dungoni ko dama kama no ma soro ya go ya shuna bla anga ma do ala te ba ka islame o jigi goro kuma sai ama zala Antre. ama batos kan foi dei sama ko foi basdila alhamdulillah ba No ko ba garo. ko ba ke mase am bibere awa mase am bi folo nere kuma ko do be law E ma woni la. awo isi ganga kuma ke Ati sigili boala. isi gisa ni ma min famu ya e ka kula e mana na ndoro ibe kuba ke de ni ngalike boni kuba ke ni ngalike ni ko kuba ke ti e ti jo e be singa tati O fene bashia. me kata soro e yoro ere don ne sababu ya nga i nalibe ka tugutugu mo hore ko kane toyi nte ka famu kwa awo nga amantoro ni ngo muna amantoro muso chama bare temena sani e kana minu ye ni nyogon ke na kwa du nana kanu yere kolo na ha ka u yere kenterie we chedo soro do no uyu yere ta Ayo ka mune fo yor la sa. ay ango beto lute foye me faga min fo bato si ba do eti yere togo ya do nganye kwa awo iti wow valeur eti yere valeur do nganye Comment la valeur su ku memini. ngoy zigiri dala muso ko ni ye doro ye zigiri dala muso de ko yala mama delika fiye ko i kan zigiri dala do bolo Zigiri da muso fene ma da ma. ya ikomi anga ko fleni ay zigiri dala minwe jatugu de bambolo Tu es varan. C'est que les gars font une chose, tu es juré de là. On fait comment? Aflo, e be ne re ni nga fa koma wa. Bon, il faut nga plan de bo. Tu vois le sungalo na plan de chez moi, mais ça va pas. Kon maro programme plan de bo en avance. En souné nous mais Mais ijote. Fin me bolo. fin mais. Ya pas ma vidéo. Mais am su ko nga projet o. Na o vendra me kema plan na la dron c'est bon. Koga bisuntige. Tu penses quoi? Oui, je pense que c'est une bonne idée. Maman. Non, c'est une bonne idée. Non, vidéo est bien, c'est une bonne idée. Donc, on va qu'on a bora. Ouais. C'est pas la peine de déranger. Flo. Oh, la vie dunia. Jamana ngadi koy. Alhamdulillah. Kimi ngoro bu bambara masungolo la kanu sigi kligandre dire vano kolo si urudi la. Na temenan gandro be ka karamo way. Aka haramuna temenan ngobe ka karamo koy. Ay jebe
Sungolo be mo ko do changer kui. Sungolo be ma do changer. Beran flow ko la siguro dila. Ala kanga potum mine. Ala kaya fama kui. Ala kaya fama. Afantan den to ta baraka bro si klikandre fe mo ko dukuna no ko siguro dila. Ora to ko nala nyebo kilenare. Ala ko fantan den de dugu dia yorodan. Ni ma seveke. Ai fantan den de dugu dia yorodan. Ni ma barake. Abeto ausum diga misiri labi. No one seveke. Oh, fantandi. Woman mordi. Karamogo. Hey. Era gono karamogo na. Na. Jima. Na amigi wule kwa itelega na. Okma bara bi joine mi sisa. Ni ga na. Ki si ga ne wele. Je ni mana ama publier de. Du ka ni publier. Ika video bambulu. Kulami alisawa. Pewa da me sungolo de la nekra mo gote de kala ka kulami sungolo la. Na kado ya kana publica so ma kwe. Ai mejo wele bilahi aka du mo ka publier ne ka kwe. E ma move on. E ba antege de kono kwe. Kulami video yete kwe. Iye buru ni fe mundu kunu dableni. Agora canta dori. Esse vale disso. Esse gaza ame belo. Esse gaza do. Esse vale disso. Ah? Lá o te pura caché lá. Ouais. C'est là-bas nous on dort. A maman. Ago jime. Karamogo kai. Ça va? Ça va. Ça va? Ya ko kai. Abchugo. Ça va? Ako jime sa de ko la nyini fa. Boy jonga video injira la. Ira la de. Kunu iko kisuna imasu. C'est hier non? Kale suna. Voilà, donc il y a ça. Ne dun suna. Il y a Karamogo ibe dudo en fait be. Da dudo. Laissez-moi d'aller. Voilà. Eche. Ben ira. Ben fleur. I want to take chama bayre. Yala zigiri dala ma delika ne ka kuma yin ɲɔgɔn fi ye dɛ. Zigiri dala do delila ka fɔ ɲɛna. Zigiri dala do yɛrɛ b'an ka quartier la. O kun bɛ to ka fɔ ka to ka taa bila saison. I y'a ye ka taa bila studio la. Mais o bɛɛ n'a ta i b'a dɔn ne ma se yan. Bon min y'a kɛ o zigiri dala tɛ zigiri dala ɲɛnama ye. I ɲɛ bɛ ne ka fini dontaw la i ka nali caman na i bɛna sɔrɔ vaccines de bɛ n kana. I b'a mɔɔ kɛ k'a da kun min kan adamaden i bɛ ko o ko la kan'a to i bɛ yɔrɔ min na bɛɛ k'i ka maabaya dɔn. N'o tɛ i ɲɛngoyabaga bɛ caya. O ye tiɲɛ minɛ. Seli ninnu filɛ ni seliw tɛmɛna sunkalo mana ban san seliw mana tɛmɛ n kɛn bɛ ka don dɔw ta n bɛ to ka ɲɛnajɛw k'o la ka n jatigiw wele ka na kɛnɛ sigi. Ɲinɛta n kun y'a ŋaniya e yɛrɛ de ka y'a kɛnɛ kɔnɔ ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ka da kan n jatigi minnu bɛ yen ne tɛ bazɛn san. Non. Ne tɛ bazɛn san dɛ. O b'a yira an bɛɛ ne tɛna bazɛn yɛrɛ san. N kun bɛ fɛ k'o de f'i ye o siratigɛ la ni an donn'o kɛnɛ kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ e k'i bila bazɛn na ne yɛrɛ zigiri cɛmɔgɔ ka bazɛn don e ka wuli tan wuli tan i tigɛ kɛnɛ ne k'a kɛ tan an ka taa an ka taa u b'a fɔ ko zigiri cɛmɔgɔ n'a ka madamu bɛ ka na. N'a ka madame ya. Me ka misaliya de ta sa. Ma se ka ne tɛgɛ misaliya. Hakɛto sa. Sigi. I b'a dɔn n'o kɛla maaw bɛ kabakoya k'a da ka maa bɛ ne y'a kɛnɛ kɔnɔ o bɛɛ b'a dɔn ko zigiridala muso dɔ bɛ yan. Nka e delila ka zigirida kɛ. Ma y'o la dɛ. E delila ka zigirida kɛ. I dɔn n bɛna dɔɔni da ta i ka to ka lamɛnɛ ya mɛn. I dɔn an k'a kɛ ka da ka ɲɛ b'e la cogo min na zigiri ba sigilen ninnu de ka ɲi e la olu de ka ɲi awɔ
ne bena doni fo Mamadula ala Aminata wolo deina Abdullah wolo deina Fatimata wolo faina Kasim wolo faina Kira Mamadu sana yele ala kira Mamadu sana yele non non ni confirmer le nga fen fitin doron de bi ka zikiri la werimde wala mado zikiri la bon zikiri la kachanga an nga dugo chamantin yoron don quoi wala werimde nga o kanoko mo o dla o nyana ma dla nga dima sungalo kalo jora la oroma kalo voilà tu vois ni ko ye quoi karamogo be buruduna dablen bi bolo ne mune ka la jima che mura ne tare on be su ne ka ko wonya salare mura be do ne gasila ani cha kuma ko abi do ne gasila muna de on be su abi kle ka ko ke ne tenda dola mura be do ne gasila kama mani ala ni be joma ke mo muna ala ni blue sa wala ite bone kana ba ite bone kana ba sisa pour que an ana ni se ibe kana fla dama dro wa bani jume biro de ba mulo o be kama fla di kama fla bo dama wala sino baby bi koro kalama ouais am se ka jira jigiri chamo ni ko ba ke mbela dili na le bora kalama ni dili fana bora kalama ama jembe jembe plus voilà ne a famille ça avec eros qui dit mon ça alle dit wallahi ka ko do ri nyana boya ko na ma nyana bo dra bi wele ka du no ami wele awala bi wele di horom si awi bi wele la dilika asne di wele wantini wele voilà si ça iko ni ko yi ayi ki pandora nga foi ayi su kwa sasa kama fly ba ay sabala baro debe sungolo la karamoga wor soromandisa ay c'est-à-dire ale ma fenore e ma fenore fam iko mu awiye sebekela awiye an te sebekela on sebekela ga da ma doro tonya fo ye ko te sebekela au bikanya o simika au de kanga sebekela aka haramu au faka ya baka e de la ka danga dinga suka ka lo ati ka sebekela ante sega dugu sebekela ay barakala de sebekela billahi ma kala dama ante sega dugu dia don ibe ga mere abega mere ke ba flendi dili ni dili bora shin bara no ne te se ne ba fa amba foi ne ba fa ne ma fla di jona kanana ibe yela ibi nyaku to godi ibe se gata iga yela ibi nyaku ala si yo ta Sabo. Okay. Sabo. Karamogo, ya baba. Ese don izala. Ya baba. Ese gata wani gado gili. Best nanga. Ami. Amba. Billahi ni ko manto ya garambi. Joninga ko beta. Jama sawa liseti ye alali. Wallahi. Anga miri ko jinya e banfenyi. Jinya ye wati. Wallahi. Billahi ala ne asara ga ale. Mama. Pura asara mana ga azani posire tu. No senjalo pura jarana bo molabe malo. Ay ya baba. Malo. Agora che ko kadne ko. Joninga sa. Ana che. Sa pere che ana che. Allah. Ya baba. Eche. Ne mulba dio. I chokoroba to beta suntige karamogo. Et puis ayere damare ko. Ni do ki ka suntige. Kila na on korofo. Abi fem go dola. Ni suntige so la. Si ça never bidru de demaro. Ah? We fait sans la drola que même comme les gars faire tiro ni ramo we. Ah? Oro farana. Iba do ibi ko nge anyesi to makana anyisi ne mako. Akaza. Ah? Cheche. Nyame. Ame kila do be akebe. Na ukano meno nyana mambadi tlanga ti e play e musu nyana mambadi
i forme ay no a tisi ka ɲɛfɔ a ka sikirita la fɛ Cɛmɔgɔ a patron hali sunkalo fɛnɛ na sunkuru tigɛ ayi patron n ka client de don ko a bɛ fɛ ka den fini de san n bɛ k'a ko de fɔ a ye a barikalen dayɛlɛ patron patron sa moto na a ka ɲi sa a ka ɲi a di yan k'a ladon walayi ne yɛrɛ dɛsɛra ka na y'a ye ni muso jɛma min tunnen filɛ tan ni jarabilenba de don na nka ma sɔn ale bolo k'a d'a ka muso jɛma tɛ n ka ko ye ten nka e ten filɛ cogo min na tan o de kama na ni jaabi k'i ɲɛgɛrɛ ka ne layɛ a bolo ko e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ ne ko koba ti na de yan a bɛ ka mɛn ne e ka mun bɛ koba kɛ bolo n ka ci dɔ de b'a bolo sa n'a tɛna ka ɲi n b'a wele o alo koba ye awɔ ne bɛ cɛmɔgɔ ka yɔrɔ la i bɛna sɔrɔ yen sisan ok k'a bɛ na sisan mais Batose e ye koba kɛ wele mun na e mago de b'a la n ka ci de b'a bolo koba kɛ bɛ se ka mun de dilan e ye nin diɲɛ in kɔnɔ ne tɛ se ka min dilan tila dɔrɔn i ka ne ka 500 a ma ban n ko ma a bɛ di ayi ne k'i jɔ de an bɛ tila dɔrɔn a tɛ temps ta yɛrɛ on peut pas laisser ça comme ça y'a mɛn mais e fɛnɛ ka 50 fɛnɛ dir'e ma o cogoya ya ni nin dɔrɔn ka journée de bɛ ka tiɲɛ o ta ne ye kuma min f'i ye a donna ka bɔ de a bɔgɔ kɛ a bɔgɔ i kɛra mɔgɔ ma bɛ se ka goya tan karamɔgɔ il parle très mal aux gens quoi karamɔgɔ muso ɲɛnama tan Sali e yɛrɛ mɔgɔ bɛ k'i ka da kɔngɔ e bɛ mun na so kɔnɔ halisa sunɔgɔ kɛ sunɔgɔ karamɔgɔ i yɛrɛ fana ni dɛ wa sunkalo kɔnɔna kɔni i bɛ sun ma wa a b'i kan sun ne bɛ don bila wa ne tɛ don bila e kɔni y'a dɔn ni y'an kɔni ye kɔni Sali karamɔgɔ ni don bila o kɔni man ɲi dɛ i y'a fɔ dɛ Allahu akibaru ne depuis sunkalo daminɛna n ko ne tun bɛ balikuli ne bɛ balikulankolon lawuli yan wa kuma dɔ la ne bɛ bɔ kɛnɛma yɛrɛ ka taa maaw lawuli o fɛnɛ kɛ i bɛ baraji sɔrɔ baraji ɲini kalo de don ni wagati ye fari jagabɔ wagati de ne bɛ sun don o don awɔ problème tɛ komi nin moto bɛ ne bolo so kɔnɔ a mɛnna ni wa awɔ ne ka mobili tiɲɛna o bɛ garage la et puis n ka moto boli n tɛ se kosɛbɛ tellement n ta de ka di n ye n fɛnɛ y'a décider bi ko n bɛna n ta ka na d'i ma i k'a k'i ka sunkalo kurusiw kɛ kursi dɛ wallahi Sali i ɲɛ bɛ i bɛ maa degunnen dɔn i bɛ maa degunnen dɔn yan misiri min filɛ nin ye ne ni wulu mɔgɔ tɛ ɲa la ne bɛ tagama de ka taa fo gitɔrɔnda misiri in na ne ni wulu kun kelenna de ye kelen ne bɛ taa seli ye kuma dɔ la y'a faamu wala Sali ne bɛ tagama ka tagama hali sɔrɔ fajirida fɛ fɛn jɛman dɔ ye ne ɲɛma tigɛ karamɔgɔ awɔ ka ne to tagama la fɛn jɛman dɔ ne ɲɛma tigɛ bon comme an ye karamɔgɔw ye suranw b'an bolo quoi n ye suran dɔw fɔ i y'a ye o de ye n kisi donc e ma siran Sali maa min bɛ don kaliwa la kɔni fɛn jɛman makolonya n'i bɛ makolonya fɔ Sali ka wurudili kɛ fajirida fɛ a dabila foyi foyi tɛ sɔrɔ ne de filɛ k'a kɛ foyi tiɲɛna karamɔgɔ i fɔ nka o moto filɛ nin ni nin moto nasuguya b'i bolo sisan i y'a faamu bala i bɛ sigi a kan dɔrɔn ka taga misiri la ka segin i bɛ baraji sɔrɔ nin na dɛ i bɛ baraji sɔrɔ nin na koyi fɛnɛ kan ka di ne n'o nafa foyi t'a la ni ne m'a d'e ma n bɛna di jɔn wallahi ala k'a falen mobili la ala k'a falen mobili la ala k'o kɔnta falen avion na i ɲɛ bɛ mɔgɔw man kan ne Sali mɔgɔw man kan c'est-à-dire a bɛ fɔ nin yɔrɔ de la ko maanifɛnw tɛ kelen ye wallahi ko jɔn ka sabali i fɛ ka mun ne fɔ sisan n'a fɔra dɔw bɛ 200
kɛmɛ fila sababu ɲini na 80 sababu de bɛ ka na di anw ma an m'a min an m'a bɔ an dalen sunɔgɔ la walayi ala de bɛ jɔn sɔn n ko ala de bɛ maa sɔn i ko ten ko maa ɲuman ye o ka fisa ni jinɛ ye walayi i ɲɛ bɛ mɔgɔ ayi kɔrɔmatigɛli tɛ sali mɔgɔ o mɔgɔ b'i sutura han kana ala deli ko ala k'i sɔn ko i bɛ ala deli de ala k'olu tigilamɔgɔ sɔn bari n'olu y'a sɔrɔ o bɛ sɔn jɔn bɛ n'i jigi e fana ye ne jigi ye i ni ce essence b'a la wa falen wa o la n bɛna n ko sisan elhaji dɔ bɛ yen ko elhaji ale bɔra maka wulade na n bɛ sɔn ka taga fo ayi sisan kɔni karamɔgɔ hɛrɛn tɛ kɛ bilen ne tɛ yɔrɔ min na sisan o man tɛ ka fɔ e fana o man ka fɔ n ko sinatama de b'a nege bɔ n na bon n ye sotarama kɔnɔ don dabila parce que ni n donnen nɔ parantiw bɛ n dɔgɔya makana i bɛ taa wa depuis cɛ ko ne ma makana i bɛ taa wa ne ma don sotarama kɔnɔ bilen karamɔgɔ banɛ a ka haramu a ye parantikɛ jɔ to la mɔgɔw ka karamɔgɔ kuturu i b'a fɔ o ma ko makana est-ce que paranti dɔn